An ka foli bɛ Bamako News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ ni a ka wagati cogoyaw ye Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan k'a fɔ aw ye k'aw k'aw bisimila an ka kunnafoni sɛbɛnninw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na an b'a daminɛ ni Mali kunnafoniyaw ye. Korokaw fɛ yen nɔ taji sɔngɔ yɛlɛla a bɛ waati damadɔ bɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ taji ayiwa a litiri talen bɛ fo 400 na an bɛ don min na ko bi Korodugu kɔnɔ o nalen bɛ ni dusumakasa ye kosɛbɛ Korodugu kɔnɔnaw la an kɔni b'a yira aw la k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Korokaw fɛ yen nɔ o gɛlɛya taara se fo ka taa se taji sɔngɔ yɛlɛli ma ka taa se litiri 1 kɛ dalasi 400 ye an bɛ don min na i ko bi ni o ko min filɛ nin a daminɛna a ma mɛn a daminɛ ni bi cɛ fɛn min kɔni ye Korokaw ye u bɔra k'u ka dusumakasa yira kosɛbɛ ko in na. An bɛ to Mali kunnafoniyaw kɔnɔ kunun araba n'o bɛnna marisi kalo tile 19 ma san 2025 minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔ yiriwaliw ma ni an b'a fɔ o ma ministre de l'économie et des finances n'o ye Aloysius Sanni ye ale ye laseli dɔ kɛ conseil des ministres senfɛ ko mobiliba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɛ sirabada kan ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ olu jɔyɔrɔkow la. Lafasatɔn min bɛ yen awa an ka Sanayɛlɛ kalanso tɔgɔ la o lafasalitɔnw bɔra ka laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna baarabila dɔ kɛ k'a daminɛ bi alamusa marisi kalo tile 20 la sabu ka da a kan laɲini dɔw b'u fɛ laɲini minnu ma se ka sabati halisa u ye awa sɛbɛn ci lettres ma ni o ɲɛsinnen don baarakow ma an ka jamana kɔnɔ k'u ka baarabila kofɔ. Caisse malienne de sécurité ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda min n'ale ɲɛsinnen don dɛmɛ kɛli la adamadenw ma kɛnɛya sira kan u ka lafasali jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye lafasali tɔn ye an bɛ min wele ko syndicat u y'a yira u ka laseli dɔ la min kɛra kunun k'a fɔ k'u bɛna tile 3 baarabila kɛ o tile 3 baarabila min filɛ nin ye u bɛna daminɛ marisi kalo tile 24 fo ka taa se tile 3nan ma u y'a yira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ fɛn caman de bɛ olu ka ko la min ma ɲɛnabɔ ka kɛɲɛ ni o ye u bɛna u ka dusumakasa yira nin baarabila in tile 3 bɔɲɔngo. Al-Amdu Ag Ilyɛn n'ale de ye kunnafoniko minisiri ye an ka jamana kɔnɔ ale bɔɲɔngo min bɛ bɔ Nigerikaw fɛ yen nɔ u bɛ lajɛ dɔ kɛnɛ kan ayiwa Washington kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa diɲɛ seleke naani warisoba ani n'an b'a fɔ o ma Banque mondiale o jabaso la lajɛ min bɛ sen na yen nɔ a kun ye fɛn min ye Banque mondiale ka se ka a ɲɛsin a ka baaraw ma ɲinan san kɔnɔna la cogo min na ka se ka musakaw bɔ musaka min bɛ taa ayiwa u ka bolofaraw la walasa laɲini minnu bɛ olu fɛ sɔrɔ sabatili la o laɲiniw ka se ka sabati ka ɲɛ cogoya min na Mali ni Niger olu ka se ka yɔrɔw sɔrɔ a ko la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka kulomajɔw ani aw ka lamɛnli la aw k'an bɛn diɲɛ waati la.